C'est un village de forgerons au patronyme Fané, situé dans la région de Boukouni, cercle de Koumantou. Ici, à Tunfuga, chaque famille représente un atelier, car chacun détient un savoir-faire. Depuis à 265 km de Bamako, nous sommes dans la forge commune du village. Ces mouvements manuels de bas nous ventilent le foyer de chauffe du métal. Le marteau contre le brin, c'est un atelier purement traditionnel et réservé aux hommes pour la transformation de toutes pièces métalliques. Sanw kɛla mɔgɔ ye k'a sɔrɔ an faw bɛ nin kɛ. Ni samiya bɛ don an bɛ daba dilan. Don na mɔgɔw bɛ na ya daba bɛ dɛsɛ. An tɛ mɔgɔw labɔ fo ka se ɲɔ kɔrɔtali ma ka se suman kɔrɔmɛri waati ma. N'o waati sera o b'a sɔrɔ bɛɛ ye daba sɔrɔ. Dans cet atelier, tout le monde ne peut y travailler. Il faut atteindre un âge et la tradition réserve des rites qui ne sont pas tous à dévoiler. Bon, ni sera sangolonfla, santa, il be barra damne rono. Bon, on de barra rono, o flaudi. So va foto ma teke gansan. Ko fango fasa udo bala. Mais ndesa do sokonata. De la forge au grain des femmes, chaque espace exprime le savoir-faire de cette communauté. De la confection des vannes, des paniers traditionnels au modélage des canaries, ces femmes exercent leur talent de quoi vivre, mais aussi pour perpétuer la tradition. Jida ani usuna nyele ni bogoda ni furune na ndala baba goche ame no buru tigenero ko gumu ko lajo ko boshi akla ko jen anye bela goche ngo bajela pasro Canada mo ma kumani kenese ni bada kata firu mo kumani. Ces villages d'artisans et de culture perpétuent les pratiques forgerons dans son ensemble. C'est un héritage séculaire qui reste en vie à Tunfuga. O ma yɛlɛma fɔlɔ n'u nana yɛlɛma kɔfɛ n t'o ɲɛdɔn dɛ n'o tɛ sisan u kɔni y'an ka taabolo kan sisan n bɛ min fɔ denmisɛnw ye u bɛɛ lajɛlen filɛ yan n bɛ min f'u ye u ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ foyi tɛ sabali bɔ foyi tɛ numuya bɛnkan bɔ n'a bɛnna fɛn o fɛn ka numuya la o bɛnkan de ye. Au Mali, chaque village, chaque ethnie et chaque culture représente l'immensité du pays et de sa richesse. Cette forge et ses mains dorées qui tressent bien sont la part de Tunfuga, un village de culture faite.